Balima anne kuma très urgent. Balimao billet vendredi 3 juillet 2026. Malien Assimi Goïta ka supporteru de be ka bobbi kan galon tike koda Aliou Diallo la n'a be foko ADP Maliba. Malien bela jeleme Aliou Diallo don. Malien Boubou Mabel Jawara anuka transition de mebaka chama de be ka bobbi ka galon tike ko Aliou Diallo ko ni tero de bolo be nyogam bolo Mali contrôle la. Allahu akbar. Wallahi ay sabali. Aliou Diallo d'abord allez Tijaniadi. Aliou Diallo Tijaniadi Malien be bodon. Aliou Diallo Tijaniadi Tijania mogo ka tabolo oni binaka mogo ka tabolo tekili folo abo kalama folo. Et puis Mugadam de Fanadou. Oye flanay. Samana muye Mali politicien te Malien dente Mali dugukolo kan. Muye war boa ereku. Ka war boa ereku. Sorasi fara civili ka o Malien dema wolo folo kata Mali indépendance la kana blabila. Aere bololanda folo. Présenté ministre mais aere ka war boa aere kun. O Malien dema deli ka Mali sorasu deme aere bolo war la ka teme Aliou Diallo ka a photo fleni. Ni Aliou Diallo be ka Malien de sorasi famille min balo Mali kona ka tia sorasi famille kemeni koyabo kalama. Malien de mun be binabe ka mun balo bi ka famille min ta en charge Mali kona ka tia du keme duruye. Aliou Diallo est multimilliardaire. Aliou Diallo milliardaire ya ka tia sambina ni abo kalama. Malien ne tereke koroke de Aliou Diallo. Ne ami d'enfance de o koroke de Aliou Diallo, cousin direct. Ne ba Aliou Diallo don. Malien, Aliou Diallo milliardaire depuis dans les années 80 avec Sambina Nkobobi. Ministre te, député te, foi te, ayaka kalande ke, aka kala flot de nafa konobi. Ko parce que trop a ko Assimi Goïta nous kele ka coup d'état ke politicien flot mi Assimi Goïta nous deme ka war baku. Mali SMI jole fla war bora Aliou Diallo de ku. Aya dishi goshinai. Mali service de renseignement fleur minabi. A wari a bora Aliou Diallo de kun. A 80% de bora Aliou Diallo abo kalama. Biko de façon de jouer. Biko de be sera sous contrôle. Quand galon tire ko noro la bi parce que a ko ale politicien di ale be élection de fait. Oyo ko jouya. Doni mogo mine Assimi mandi o koro ka foko e tero ka mogo di. Galon de be tire ka noro oula. Wallahi na man kolosi. Et puis ne tate dowere de. Mali suraso kantikeli mu kera agelok en 2012. Mogo min bora kolu ka famille deme oye Aliou Diallo di. Malien nungomba befo billahi meninga kashi. Mena kuma kwambe ça dit que jamana di nyumon kwa. Mu yere muni manga nga jo jamana kono. Nunu be ka bo kolu de kelebi. Doni mogo mi ta Assimi fa koro kote suraso fe. Pourtant Assimi nunu kume war delinina. Maintenant da do la. Malien aw nanga janga Aliou yere kuma kanambe. Politiciens, on est en mouvement de politique Sénégal, que parce que d'un jour dernier, où ante sera souffert, ante territoire fait. M'a fait au cas d'y ma folo. Malien qui est au Kélé, en bébé en face au fait, en bébé en bas sera souffert. T'étais au Michala Taïrodjan, bas tant yere de camp. Akilibala 2012 anga sorasi bisegeni fla fagara agelok u fagale agelok wati atete ala mahinala la ule tumbe fagala ne folo de wulla katabara ka faye ngo mba fe ka gesti doke demseni munu kera yatime su koni dugsejeche oni muso munu dona frijala su koni dugsejeche uche ufa kutofrona tarani million bidourie ganga duma ne reka fondation Maliba a créé au gesti following fondation Maliba muna ba tromela na be forage ou sena eurobe fin follow muna nyake malikono o de sorasi munu sara uka yatimao onu muso munu dona frijala kata don ujigi yakoro o wati atete aka ministre de la défense vele pour kanga loje ambu de mechugomina o franche kuna ma hay kalo fulani wambo
atete ka coup d'état kɛra Mali abela jelen kuma mea sari sorasi munu fagara et uyanga sorasu munu da ku kantege en janvier 2012 arele bora ka ta million biduru di koko ga famille de mena ka ta di président ATT ma Aliou Diallo do ke aw koko an ga ta nyefe munu be ka jamana deme aw be kulu kele munu be se ka jamana la ta nyefe aw to lu fe aw ko kan ga ta nyefe nin flene jamana na flota kono ministre et député te foite ayaka jamana ayaka war soro ayereka kalanda ka war dama il est multimilliardaire avec mo ko chamanga milliardaire fo mo ko chamante jo Mali politicien te warbe mungu nga temenga amboro na kubi mon frère ni mal avion be loué il n'est pas n'importe qui hein billahi avec a fait ko warti do cité jo alu koro Aliou est multimilliardaire Aliou maseka doreke Aliou fleka fo bela jelengena anga sorosu dara ku kanteke agelok domi Aliou tara million biduru de takata di ATT ma aw jumanyo ke jondo ke Mali kono et puis abena kuma wero fo dabali bena ba anga kuma tola me malien anga sabala anga ke jamana de nyumon fe bo akoko alaka barka do Mali la munu me jamana na folo chwa be tekere fo olukun munu ma wara bokun ga do sorasu la ali munu kuma ka sorasu souteni ben les cerveaux nunu Kader Maïga nunu docteur Soke olu bebe kaso la bi munu ere sorasu ne fe kele ke autolu chife munu kuma ka sorasu ka munu kuma sorasu ka wardu munu kuma ko lu supporter no ya bubu mabel ni Abdou Nyangi abe ka tekere fo oluko ko ala ka barga do malla kuma ala ya umokede ya ni fleka ni jesi mi ke jonya ke o mo ko te Mali kono munde la kan nyogo jesike et puis anga ka kuma tola me coup d'état kele transition fanga munda na wati la olu tara so wari yere be amatla dili la folo sanogo nun yati mew oni muso munu dona frijala uyembele ko anyi ninke kanyana ko me olu fana problème chama mudala ko so la si chama de blessé la front fratu bolo ku frake et puis ou ka famille ou be problème mudala et puis problème chama rebe uyembele fo katika kono o watila olu fana nye seko ku e pour que ka frasa ka di sorasi munu tum banale mi frona wakati yu kanto mafana ulu tum le frona utu be ka cigarette mégot de clown ni nyonche et s'échanger des mégots de cigarettes parce que ration alimentaire nyanama tum bolo donc wakati fana nye teme bake pour que ration alimentaire ka sankati anga sorasuma o be ko fe nga fondation tale nyefe amtala ka forage ke kando kono nere toma mu benela kan kono la gacha sorasi munu muso jigina ka benga forage nu dale li makan kono donc ye jisoro ku ka bebe kuranu ko chama nu de on to danela ba anyu bekede parce que amba faso fe amba nga forage fe to ngadoni kasi ala c'est frafin dangalite mo mi mbega sorasu wi ke ifa dengi ke wurutan dengi il faut que quelqu'un nyama dende pour que faut qu'il be dofoni ni mo modèle ma ko lute sorasi fe mo mi foraji 5 di sorasu ma kangono ni ma kuma dabla ndusu be ka tien la ilaha illallah muhammad rasulullah halala den jume be ni ke e ba fo ko ni be sorasu contrôle ko be ka ta tero deme mo mi ni be ka nga sorasu yi tero ya nga sorasu da ku kantege oluka demba ya letara ko tokol de ta en charge sanogo ne kureta ke ko wartu bolo ay warta ka di sanogo nunuma anga sorasu blessé len bora forna kana ay wardi ku frake asimi gotan ne kureta ke ko wartu bolo ay warduma nte feka dafo Allah Mali servi dara sama be siège mina inda warbo ne de segu tungara fo na bi Malem Aliou Diallo ne koroke de kuyi Aliou ne koroke di billahi ne be kan video ka Aliou reta kalama ko ne be ka video ke billahi talai Aliou be na États-Unis ngata ne tetafu wallahi billahi ka fo ngena Mali politicien te malien den kata kat debi alaka Mali toko da ko Mali o malien de ma wolo ko ni warmun boire ko ngado sura sula ko mo yake eta ka warte fondation te
amata wari mine tubabu la kamera diso a yɛrɛ bolola wari a sɛgɛ na wosi k'o don an ka finitigilakaw la finitigilaka wɛrɛ kana tuguni k'a fɔ k'ale ɲɛ tɛna ye o mɔgɔ kelen fana ye tuguni maliyɛnw ye question posé aw yɛrɛ kun n bɛ ka kuma minnu ba worotan denw worotan kɛra ka minnu ba furu n ko n b'olu de ma dɛ n ko tɛ maa minnu ye bɔlɔnfɛ denw ye n ko t'olu ma dɛ mais danbetigi den halala den ni kuma ye terre à terre de a ye kan se nin bɛ ka mɔgɔ min balo Mali kɔnɔ est-ce que aw b'a da dɔn a ko ka di Buye Aïdara ye Mali silamɛba fɛn fɛn hali fɛnkɛ Segu karamɔgɔ cɛ min fagara Segu le député là j'ai oublié son nom là olu bɛɛ b'a fɛ a bɛɛ n'Ala cɛ c'est-à-dire i bɛ hadamaden yɛrɛ mun dɔn o de Aliou Diallo ye walahi bilahi mais ne tɛ Aliou ka parti la est-ce que aw bɛ ne la ka Aliou ka aw b'a mɛn ko ne bɛ Aliou ka ne tɛ parti la ne ye neutre de ne bɛ mɔgɔ bɛɛ défend ni ne kan k'i défend hali Assimi ka vidéo maniw bɔra k'u tɛ ka wari sɔrɔ ne ko n k'u kana nkalon nɔrɔ Assimi na c'est-à-dire ni tiɲɛ b'a Assimi bolo ne b'a fɔ n ko tiɲɛ b'a bolo o de ye hɔrɔnya ye ne tɛ maa si contre ne ka kɛlɛ tɛ mɔgɔ ko kɛlɛ ne bɛ bɛɛ défend bɛɛ ne filɛ ka nin défend bi a ye ɲumanya ne bɛ mɔgɔ ɲuman de défend quoi ne tɛ mɔgɔ lankolon défend fo ni filila Aliou Diallo ye hɔrɔn de Aliou Diallo monument de kan ka dilan Mali kɔnɔ aw ni Ala cɛ Boubou Mabel minnu politicien minnu ye Mali nafolo soin Boubou Mabel ninnu kun b'o mɔgɔ kelenw de kan ni ɲangu ninnu o mɔgɔ kelenw ka tila ka na tuguni Assimi k'olu mɔgɔ kelen ta ka baara kɛ n'olu olu ka tila ka galon tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔw la mɔgɔ minnu y'u armée dɛmɛ mɔgɔ minnu ye wari bugu ka armée dɛmɛ mɔgɔ minnu ye surasiw joginnen k'u ta en charge ni tɛ ko n t'a kalama dɛ nin ye terre à terre de Mali o de kosɔn n k'aw ma n ko Ala ma siya da diɲɛ kɔnɔ danga bɛ siya min kɔ ka tɛmɛ farafin kan farafin bɛɛ tɛ c'est la race la plus maudite hali ni ye bɔli kɛ fila ne tɛ sɔn farafinya ma bilen non a b'i ɲugun c'est n'i ye farafin ɲɔgɔn nin ye bɛɛ t'i denya de quoi c'est-à-dire bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ na dɛ mais ni la kanu n bɛ Assimi ko la parce que n ka intérêt b'u la sinon tiɲɛ filɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ mɔgɔ sɔrɔsiw dɛmɛ Assimi y'a bɛɛ kɛlɛ tous ka nkalon nɔrɔ a bɛɛ la Aliou Diallo filɛ nin o mɔgɔ tɛ maliyɛn den ma wolo mun ye sɔrɔ mais bi Boubou Mabel nin de bɛ ka bɔ bi ko nin de bɛ ka ko citerne jeni bɛ ka kɛ ko Aliou Diallo de b'olu kɔfɛ o de kumaw de bɛ ka fɔ u bɛ ka taga tɔgɔ tiɲɛ quoi ani a bɛ terroriste groupe sanfɛ dɛ terror de don dɛ ka cɛ tɔgɔ tiɲɛ ka sɔrɔ cɛ ye mun kɛ Mali ko la u si buruju tɛ mun y'a kala ka taga jamana denlankolo banenikɛlaw ni mɔgɔ lankolo taɲinaw kɛ ɲɔgɔn kan olu ka to ka mɔgɔbaw la gosi Aliou Diallo ye kuma min fɔ jɔn bɛ se ka sɔsɔli kɛ mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ mun bɛ se ka kɛ e cɛ b'a ka c'est multimilliardaire a ma jamana nafolo soin a ka wari b'a kun a y'a ka miliyari sɔrɔ a mago tɛ jamana ale bɛ politiki de kɛ ale ko de ko ka élection kɛ o y'ale fana ka hakɛ de o ye kojugu ya donc ni mɔgɔ min Assimi Goïta kunkolo a ye maliyɛn bɛɛ kɛ jadisi a ye maliyɛn bɛɛ kɛ terror ye a ye nkalon tigɛ ka nɔrɔ bɛɛ la mais Ala t'a to aw da i ma ye aw tɔ bɛ ka bin a bɛ ka Mali jɔ ni papier de a bɛ ka Mali jɔ Facebook de sanfɛ sinon terrain mun bɛ ka kɛ terrain kan ani réalité tɛ kelen ye don o don i b'a mɛn k'u ye terror 500 500 faga mais i t'a mɛn k'u ye dugu kelen libéré i t'a mɛn ko Mali dugu dɔ filɛ k'a bɛ terror bolo k'u taar'o libéré mais don o don u bɛ chiffre baw de yira o de y'a to ne bɛ k'u lajɛ aw de minnu yɛrɛ ye armée minnu yɛrɛ bɛ armée fɛ aw bɛ k'olu de kɛlɛ bi minnu tun bɛ ka armée juguw dɛmɛ kunu n'o ye Boubou Mabel ninnu ni Abdou Niang ninnu a bɛ k'olu de ta k'olu bila divan na ko Ala ka barika don aw la n ko su kɛlɛ de b'aw nɔfɛ su fɛn fɛn bɛ ka bɔ sɔrɔsi fɛn fɛn bɛ ka sa bi vous êtes responsable aw nana ka fanga ta k'aw ka politiciens tɛ se aw dɛsɛra aw tun b'a waso ni kidali kelen min aw y'o perdu aw taara baga Muntaka Tall ma ko minɛ k'o don kaso la ko de nɔ don jamana in kɔnɔ ka baga bɛɛ ma ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ bɛɛ la Aliou Diallo min fana mun y'aw dɛmɛ kunu Aliou Diallo de ninnu dɛmɛ kunu ka Mali service de renseignement ka jɔ a base bɔra Aliou de la ka retaper ka la ilaha illallah me vidéo bila quoi me vidéo bila Ala ka tiɲɛ bange maliyɛnw u bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛ nkalon insécurité bɛ Mali kɔnɔ politiciens tɛ dɛ politiciens tɛ fanga la Aliou tɛ maa si tɛ jamana nafolo
ou be aw de ka blala jamana armée be aw de ka blala aw ka dese ka jamana libéré ki sigi Bamako kono ka galon tige ka noro mogo la ko politicien da aw bali politicien ne keleme ka taga joloko do aw tege la ka dese ka taga keleke ya politicien ne keleme ka taga Mali na folo ta ko aw bali ka ko to ta ko do surasu la wa jamana birije ba bulu jamana sanu ba bulu jamana fem be ba bulu aw desele me kidali flan kere fa aw desele me ka kidali soro Mali dugu Mali okolso ba fla ani keme nani ni binani ni nani o de fermele me bi aw klela ka politicien toy Mali okolso mi ku fermele la kunte bakle bo aw de klela insécurité warala aw de klela Bamako attaquera aw de klela Kati attaquera o ma deli ka ke ka politicien toy o bera ube ka wuli kan galon tige ka doro mo wera ula kol de nowi sisa faracité ebli ko politicien et puis wulu do sigilen dalembo la quoi e jamana nafolo be abu jamana birije ba bolo jamana sanu ba bolo jamana kor ba bolo jamana ere wari klebe aw bolo jamana armée klebe aw bolo Mali surasu ba ko blala aw ka dese ka jamana jo ko mo do be ka aw bali ay politicien gen ko ka parti politique ci o bera ko ka dese be ka jamana jo ko parce que ko olu be ka kuma ko be ka o jeni o kuma la o be ka kuma ali sini aw be critiquer pion ali sini asimi anti-fait ene munde ko mogo kuma ka be ka o jeni o kuma be ka bo anda o kuma la bombe atomique de doigt hali sini be critiquer hali sini aw be critiquer machima bali jamana jola de aw vous êtes incompétent aw deseradi aw kanaka échec jakuma ti seka fugore la ko jigen kindana jamana denyuma ba ya bekele mogo hawro yere woro do halala do uya bekele jamana kono kataka jamana denangolo deunta ku kenyon kan kangana jamana jo kanangana jamana jo ni maye mamunte manyuma ni engo ben le cerveau di fo ben koko ou ben mogo langolo kanu ko mogo ba kele mogo langolo kanu mogo ba kele mo ben ya fo Aliou Diallo e munge Mali Aliou Diallo munge Mali la ilaha illallah Aliou Diallo monument de kangajo niene sebu tungara ke président a benin korane che ne be monument jo Aliou Diallo yi mami karala ka warba ere kun ka surasu ta en charge mami karala ka warba ere ko anga surasu kantigele ko luka demba ta en charge ka forage sem ka jidi surasu ma a togoma be surasi kangona be ka surasu du balobi avec ka surasi du mi balobi ka ta du kemenin ko yi aw betla ko tigi kele ko be kata fara tero kan non ne dusu be de tiene be wallahi billahi non nun wallahi billahi tallahi aw be saut aw te nyasoro malikola na nyasoro malikola ni asimi go ta nyasoro malikola malio aka fone segu tungara ba ko tunya mo godin ta tofleni na kera na asimi nyasoro malikola na tungara daga foko nyamo godin ta tofleni billahi taala te nyasoro la ne refle ka fana ne duba de de et puis anye fendo fana a jo ngani yoro la de parce que c'est côté là très important be nunu deme dien deme te mu madanu nuka be u deme ka deme te mu madanu nuka e ne basa bla koko la be yele me ne tori bla be bine nunu e tori di deme choko tula tabulu tula al ni yere faka al ni ko kibe nunu deme tese al ni ko kibe deme ni mi kolosi be ta jiwo yo fe u tese pour para c'est-à-dire que aw te pro nya te pro para pro ya ni mun pour la ko dema be desa la ka desa ka jamana jo kan tiski kan galon te ko noro politicien na kol de may kol de be ka bali fugari nunu al ni meta ibe ka mina domina anga janga ni video la anga ni ro la je folo de aya mede transition yi ba deme ke nyo susu ye chauffeur klefe ka tende ka mugu bo ka moni ye ke soro kala ba mi nyombe mais ni ala yi ci ko galama ku kar libulu fi ke sagani ta kabir transition ubete fisri walo dedu hal ni yere fawo ta doyi sadi ko nunu ya hada madema modeli mi neta do nunu mona Mali ko do wa ubo utara na mo do sadi ko malen de nga wolo taka ke malhonnêteté inconscient jusqu'à ce point sam jani denkal tobe Mali kono la ilaha illallah alaka tien bangi Aliou Diallo alaka barka do la alaka shini kenada ambela jelima o de kundo akambe donc afon Mali o ngena
Aliou Diallo te terreau et bi, terreau te chini. Il n'a rien à voir avec les gens là. Mounoubek attaqué, il n'a rien à voir avec eux. Ibe jamana kuna terreau kele. Djougou bebela. Bawa beteke mogofe. Ne segu tungara nte asimi kula madugu. Ali chini mbe bongo fo. E mogo bek ala ka chembangi.